Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ye? Ka ɲɛfɔli kɛ, ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Paye fɛ. Trésor Paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen ye jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu sarali a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ k'a ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Aw bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango. Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ. I bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04. Hôtel Lafiya référence do. An filɛbaw ni an lamɛnbaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bamananw ko ten ko min ye ko balalen bɛ ko sudalen sa. Nin waati in na sa bi ye sibiri ye tubabukalo tile 24 san 2026 ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Falaye Keyita ale bi yan ani ne yɛrɛ. Falaye anw ye Laginɛ taga ɲɛfɔ Amara Kamara kunungo a masonama dɔ o y'an wele ko an ye ŋɔni bɔ a ka ɲɛmaa sen na Falaye ko sabula kulu yɛrɛ tun bɛ ka mun fɔ Kamara y'i bolo firifiri ta yɔrɔ min ko de ko Asimi ye maa min ye n'a tun y'i sɔrɔ i tun bɛ sɛgɛn a bolo dɛ. Ko Bala Samura ko k'e y'a dɔn k'i to Prytanɛ de la ko Emiyalama kun ka jugu n'o ye ko nin cɛ in ko Ala de y'aw kisi ko kuma in o diyar'u ye kosɛbɛ Falaye k'u bɛ ja ni baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo ko halisa k'an k'an cɛsiri yaasa maaw ka bɔ k'o tiɲɛ kalama fɔnkɔɲɔgɔnkaw ka bɔ ɲɔgɔn na. Falaye Maliyɛn tɛ yen bi Guinéen tɛ yen bi sɔrɔdasi kunda min bɛ Mali dɔn ka tɛmɛ Amara kan. N'i ye Amara ka bamanankan mɛn Amara Kamara parce que ale de ye ministre secrétaire général de la présidence et porte-parole fana don. Ali kunu na siningo alamisa don la Guinée gouvernement a fɔra k'u ka walan sɛmɛ sabula tile 5 jamanakuntigi ka baara tali kɔfɛ
fo gouvernement kura de ka sigi sisan nka ɲinina minisiriw fɛ laginɛkaw fɛ yen k'u ka to u jɔyɔrɔw la u ka to ni faso ka mobiliw ye u bɛ so minnu kɔnɔ n'o ye fanga ka so ye u ka to olu kɔnɔ nka minisirisow bɛɛ lajɛlen na sa secrétaire généraux olu ka baaraw kɛ yanni gouvernement kura ka sigi min ye premier ministre fana ye k'a ɲinina fana fɛ sa ka wulikajɔ kɛ yaasa kalata nata n'o ye jamanakuntigi kalata ye ka kɛ n'u ka sariyaw ye o baaraw kan ka kɛ cogo min na o ale amara kelen ale fana ye secrétaire généraux bɛɛ lajɛlen wele fala ye minisiriso kɔnɔna na kunun ko ka ɲɛfɔli k'u ye u kan ka baara ninnu latɛmɛ cogo min yanni minisiri kuraw ka sigi laginɛ an tɛ taa n'an ka papiye ka taa di amara ma fala ye yen ka jan an ka to yan an ka to a so kɛrɛfɛ d'accord wa a so an bɛ to yan fala ko k'an k'an jija an ta la yan fala ye wolomasiri tabaw ka bolofara min bɛ n'o ye taabolo sabanan ye n'o sigilen don dugukolo ko ale tɔgɔla kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tumutu marabolo la olu ye wulikajɔ belebele sigi sen kan nin kalo in tile 18 ka taa bila tile 21 na u ye ɲafunge kɛ ka échelle kɛ ka zuera kɛ ka esaka nin kɛ min ye lieutenant Suleman Jarasuba ye ale min ye wulikajɔ min bɛ n'o tɔgɔ da n'o bilisi la ale min y'o ɲɛmaa ye a n'a ka cɛdon fala ye kuluwo tɛ kuluwo ye cɛncɛnmugu tɛ cɛncɛnmugu ye bamanjɔlen juga wale kɛbaw dugulen no yɔrɔ yɔrɔ la nin dugu kofɔlen ninnu na n'o ye ɲafunge ni échelle ni zuera ni esaka nin ye u y'a bɛɛ lajɛlen don senkɔrɔ bamanjɔlen kɛba caman baden u y'olu bɔnɛ u nin na dɔw taara k'u ka talikiwalikuw to chargeurs u ka kunnafonidilaw an'u ka minɛn wɛrɛw min ye colonel Cheikh Abdulkader Jara ye n'ale état major bolo sabanan ɲɛmaa ye a y'a yira sa ko ni wulikajɔ kɛkun ye min ye wolomasiri taba minnu bɛ Tumutu marabolo kɔnɔna na yaasa dugudenw olu bɛ miirina mun kunna bi basigi ni lafiya u ka se ka sigi sen kan wa a yira fa k'a fɔ fana fala ye Tumutukaw fɛ yen bi kɛlɛbolo hukumu kɔnɔna na u kɛlen don ka kalansen dɔ sigi sen kan lamini bɛ kɛ yɔrɔ min na kabini kura fiyɛ sɔrɔsiw la ka se ka dege sen kura don u senkɔrɔ o wulikajɔ ni o baara minnu bɛ ka kɛ bi ko ni kɛlɛkɛcɛ kura ninnu olu bɔra o ko hukumu de kɔnɔna na u ka wulikajɔ tɛgɛ ɲɛ fɔlɔ tun ye nin ye yaasa siraba fɛn fɛn bɛ ka taa bila Tumutu la k'a bɛɛ lajɛlen lakana o la sa min ye baara in ye u y'a yira sa k'a fɔ k'u ye wulikajɔ min kɛ nin ye fala ye escorte don ka lakana fan bɛɛ lajɛlen kɛ sa min ye bamanjɔlen ka wale k'olu gosi ka taa fo ka taa se siraba min n'o ye RN3 ye o fanfɛlaw la min ye colonel Jara ye a ko ko min ye nin y'olu bɔ ko 39 ye kabini jɛkulu in bɔlen ni sisan cɛ wa ko a bɛɛ lajɛlen kɛra nimisiwasa ye wulikajɔ ni cɛsiri duguma su ani tile ka mɔmɔli kɛ bamanjɔlen ka wale kɛbaw nɔfɛ u ka baara a bɛ tali kɛ o la a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baara in ye u n'a kɛ fo ka se a dan na min ye lieutenant Jarasuba ye ni ale ye bilisi commandant compagnie bilisi ye fala ye ale ko maa ma foyi yala fɔlɔ fala ye sabula ka wulikajɔ bamanjɔlen mɔgɔw kɔni ta kɛlen na ala nimisi wasa nisɔngoya ye kosɛbɛ o la sa ko olu kɔni ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ wolomasiri tabaw ka wulikajɔ Tumutu marabolo la maanifin bolo min na ni mɔgɔ bɛ se ka lakana cogo min na basigi bɛ se ka na cogo min na hakilisigi bɛ se ka di jamanadenw ma cogo min ko wulikajɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛkun ye o ye min ye sɛbɛn ye a bɔra diripa maaw olu yɔrɔ an ka sɔrɔsiw ka kɛlɛkɛ so min bɛ fala ye n'a bɛ fɔ a ma ko école de guerre ale bɔko 5nan maaw u taara u yɛrɛ sɔrɔ Gawokaw fɛ yen u selen Gawo sa u bisimilara maa min fɛ o ye général de brigade Mamadu Masawule Samake ye min ye opération min sigilen don sen kan dugukolo ko hukumu kɔnɔna na o ɲɛmaaya bɛ ale bolo nin kalanden 27 in fala ye u bɔ jamana 9nan Mali Burkina Cameroun Maroc Niger Sénégal Chad ani Togo olu de bɛ nin kalanso in kɔnɔna na kalanso in yɛrɛ jabala bɛ Balabugukaw fɛ CRD Merci kɔrɔ école de guerre ale sigilen don yen yaasa sa ka se ka taa nin baara in kɛ Gawokaw fɛ yen colonel major Boubacar Yansari Sanogo ale min ye kalanko ale ni sɔrɔsiw ka kɛlɛkɛcɛw ko ɲɛnabɔliko ye ale de bɛ kalanso in kɔnɔna na ni école karamɔgɔ olu taara se Gawokaw fɛ yen ka hakilila falen kɛ ale ka baara bɛ kɛ cogo min na k'o ɲɛf'u ɲɛna n'o o ye dugukoloko ye n'o bɛ tali kɛ Gawo ani Kidali la gɛlɛyaba minnu b'u kan baara bɛ se ka kɛ cogo min na Masawule ye u fana fo u nali la ka na olu ka baara kɛ cogo lajɛ kɛnɛ kan k'a dɔn k'a fɔ min ye wulikajɔ min bɛ wolomasiri tabaw bolo o bɛ kɛ cogo min na o la sa u ka maa min tun b'u ɲɛma n'o ye colonel Boubacar Yansari Sanogo ye a y'a ɲini a ka kalandenw fɛ
u k'u hakili sigi ka ko ninnu lajɛ kuma minnu bɛ ka f'u ye u k'u lamɛn ka ɲɛ sabula nin ye kɛnɛkana de ye nin ni sɛbɛnni tɛ kelen ye lawaleyali u bɛ se k'a faamuya cogo min kalanden ninnu sa u ka tagali fana sen fɛ a yira olu la sa u kɔni nana ka na tiɲɛ lajɛ baara yɛrɛ bɛ se ka kɛ cogo min délégation maaw u tilara ka taa min ye Gawo gouverneur ale fana fɛ yen n'o ye général de division Musa Moriba Traoré ye ka taa ale fo k'a waleɲuman dɔn o kɔfɛ sa min ye Gawo yɔrɔba minnu bɛ yen i n'a fɔ Tombo des Askia u taara ka t'u ɲɛda o yɔrɔ ninnu kan min ye dugulenw ye ani dugutigiw ni yɔrɔlahaw ta minnu bɛ Gawokaw fɛ yen u y'o bɛɛ lajɛlen lajɛ ko bɛ kuncɛ tuma min o y'a sɔrɔ sa u ye bolola falen kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye donboloko ye o yera ko la ko ye u ye tableau ni min ye masiriw k'olu ta k'o di Gawo yɛrɛ yɔrɔba minnu bɛ yen sa ani Gawokaw ka miirinaba minnu bɛ yen u y'olu bɛɛ lajɛlen fana minɛnw fana dɔw dir'u ma basigi ani lafiya bɛ se ka na cogo min na min ye Mamadu Masawule Samake général de brigade k'a bɛ nin kalanden ninnu fo ka bɔ jamana 9 in ale kɔnɔna na kalan min tun bɛ ka kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔdasiw kunna sɔrɔdasi cɛden minnu bɛ yen ni o y'u bɔko filanan ye nin ye maa 852 ko olu labɛnna ka ban kalo 6 kalan kɔfɛ sa min ye nin sɔrɔdasi cɛ maa 852 ye olu bɛɛ lajɛlen bɛna bila wolomasiri tabaw ka gun kan nin waati in na baara ale kɛra sufurula ye kalanso kɔnɔna na ko ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo sa o ye colonel Isa Bagayogo ye ale min yɛrɛ ye dugukoloko ale ni catiri sɔrɔdasiw ka bolofara min bɛ Mali cɛmancɛ bolo fɛ sa n'ale o ɲɛmaa ye a y'a yira sa k'a fɔ ko baara kɔni kɛcogo ɲɛna min ye denmisɛnninlaka ninnu ye u somaw u limanaw ani u balimaw bɛɛ lajɛlen nana u ka bɔli kɛnɛ kan a yira sa k'a fɔ maa minnu bɛ nin kɔnɔna na 463 olu bɛna taa armée de terre kɔnɔna na 213 u bɛ taa garde nationale la 102 u bɛ taa gendarmerie la 19 bɛ taa génie na 55 o bɛ taa télécommunication ale ni kunnafonidiko hukumu kɔnɔna na sɔrɔdasilakaw fɛ yen maa min ye bɛɛ lajɛlen na sa o ye soldat de 2e classe Mohamed Sila ye ale ka kuru bɛnna 16 buruburu 91 ma kɛnɛ ka ye sa u y'u ɲɛsirili baara ka mugu ci u y'o kɛ min ye tilebilen kɔnɔla baara k'olu kɛ doni girimanw tali ani n'u binna janw kɔnɔna na kisɛ ci ka se ka falen kɛ u y'o bɛɛ lajɛlen ladigili kɛ maaw ɲɛna a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye kalo 6 baara kɔfɛ sa nin kɛlɛkɛcɛ ninnu kɔni labɛnnen don u ka lakodɔn sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen dir'u ma yaasa cogoya min na u bɛ se ka taa baara kɛ a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye colonel Ablaye Kulubali ye ale min ye secteur 4 ɲɛmaa ye a y'a ɲini u fɛ sa u ka wulikajɔ ni cɛsiri kɛ u tilalen min filɛ kalan la nin ye min ye baaraw ye u ka se ka t'olu fana kɛ lieutenant colonel Yakuba Keyita n'ale ye centre in directeur ye a ye denmisɛnnin ninnu fo baara magwan yɛrɛminɛ min ye su ni tile baaraw u sera k'olu mun kɛ kalo 6 in kɔnɔna na k'u fo la ko nana kuncɛ sa ni défilé mankanni ye défilé min senfɛ sɔrɔdasi minnu bɛ sufurula ye kan kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen nana sa ka tɛmɛ ɲɛmaaw olu ɲɛna fala ye n'an bɔra yen an bɛ segin ka na Bamakɔ sapeur pompier maaw olu ye donbolo sɔrɔ fala ye yaasa dɔ bɛ se ka fara u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri kan cogo min na waleya in kɛra u yɛrɛ jabala la koyi Amdalayi ACI la min ye Umaru Sogoba ye ni ale ye ministre Dawudu ka secrétaire général ye ko ɲɛmaaya tun bɛ ale bolo ani sapeur pompier yɛrɛ directeur ba n'o ye Kojo ye général Kojo minɛn minnu filɛ nin ye sa n'o dir'u ma o ye mobili kuraw ye min ye mobili minnu bɛ se ka ji caman ta ka jikan baara kɛ ka maaw lakisi tasuma ale ni ji o kɔlɔlɔw ma furaw olu fana bɛ a la ani dɛmɛnan wɛrɛw minɛn ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ tali kɛ min na sa o ye Banque mondiale ka bolofara ye min bɛ kɛ sigidaw lakanani ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la u b'a fɔ min ma sa ko projet de résidence urbaine n'a musaka bɛɛ lajɛlen bɔra Banque mondiale kun waleya in kɛkun ye min ye sapeur pompier ye minɛn ninnu ka se ka kɛ k'u dɛmɛ kosɛbɛ sapeur pompier maaw ka directeur général n'o ye général de brigade Bugari Kojo ye a y'a ɲini a ka cɛdenw fɛ minɛn ninnu k'u minɛ ka ɲɛ min ye Mali ye minɛn dɔw tun bɛ a bolo min ye minɛn kɛrɛnkɛrɛnnen minnu nalen filɛ nin ye u bɛna kɛ k'o dafa jikan baara u bɛ se ka nɔgɔw ma cogo min ni tasuma fantanbada wolo la u bɛ se ka baara kɛ n'a ye cogo min Banque mondiale ale tɔgɔla fala ye Awa Gueye ale min ɲɛsinnen don an fanfɛ bolo ni cɛncɛnfuga jamanaw ma Banque mondiale tɔgɔla sa ko ka Mali sugandi nin ko in na k'o tɛ balana ko ye ko sabula san laban ninnu na ji ye tiɲɛni minnu kɛ Banque mondiale tun ye layidu ta k'a bɛna Mali dɛmɛ o dɛmɛ ne nalen filɛ nin ye ka na di jamana ma yaasa a ka se ka kɛ ka baara kɛ Sogoba ne ale ministre ka secrétaire général Dawudu ka secrétaire général a ye Banque mondiale fo k'a ɲini sapeur pompier maaw fɛ sa minɛn ninnu minɛcogo ɲuman ani baara kɛcogo ɲuman ye
u k'o kɛ u taala ɲɛ nin waati na yaasa min ye baara a bɛ se ka ɲɛ cogo min na APDP n'an donna ale kɔnɔ fala ye min ye maaw tɔgɔla sɛbɛnw ani maaw tɔgɔla kunnafoniw la kɔlɔsili jɛkulu ye n'a président ba o ye professeur Mamadou Samaseku ye olu ye Orange Mali directeur général ba o bisimila n'o ye Leti Ndiaye ye Leti Ndiaye nana sa kana foli ni bonyamasegi kɛ APDP ye ni waati na min ye jɛrɛ in ye a kɛra APDP yɛrɛ jabala la koyi min ye Orange ɲɛmaw ye k'u nana kana ɲɛfɔli kɛ don nataw la u kan ka baara minnu boloda bɔlɔlɔ siraw fɛ u kan ka baara minnu boloda n'u bɛna se maaw buguratigɛ sɛbɛnw ma ani baaraba minnu bɛ yen bi n'olu kan ka olu kɛ ani delila ka baara minnu kɛ ka kɔrɔ ka jida o dɔw sɛnɛ kan min ye directeur général ye a ye APDP maaw fo wulikajɔ ni cɛsiri ni baara kɛcogo ɲuman na kuma tɛ k'u ka président n'o ye professeur Samaseku ye ko k'a fo sabula baara minnu n'a bɛ k'a kɛ nin ye a bɛ ka taa Mali mɔgɔw ka sira fɛ min ye seko ni dɔnko o latomini kunnafoni sanumanw dili Mali kan ka se ka ja ɲumanw sɔrɔ ka baaraw kɛ sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen la kɔlɔsili ye ko min ye Orange ye k'a n'o k'a taala ɲɛ baara minnu kɛra san kɔnɔna na ka tɛmɛ ka kɛ ni APDP ka laɲiniw ye ko n'u ma min far'o kan k'u tɛna fosi b'o la yaasa bolodiɲɔgɔnma minnu ni APDP cɛ a bɛ se ka ɲɛ cogo min na min ye hakilina jigi ye sa APDP ale tun ye jɔnjɔn dɔ di n'o ye sanu pɛnpɛn jɔnjɔn ye k'o di Orange ma ko sabula jɔkulu min don a bɛ sariya minnu sigilen don APDP fɛ a b'olu labonya kosɛbɛ min ye APDP ɲɛmaa ye a y'a ɲini u fɛ sa u ka cɛsiri ni timinandiya ye ka dɔ fara baara kan yaasa ko minnu filɛ nin ye olu bɛ se ka ɲɛ cogo min na fala yi an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka taa Kulubakaw fɛ yen conseil des ministres ale kɛnɛ kɔnɔna na. Dugutigi ni wari dafara e passe da kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu dun wara ta de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛ na tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n gomi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Fala ye kunungo ministre bɛ laadala ɲɔgɔnye min kɛ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ kelen ale baara kɛra kunungo Kuluba faama sigiyɔrɔ la n'o ye juma ye janvier kalo tile 23 sanba 2026 u ka laadala ɲɔgɔnye so a ɲɛmaya tun bɛ maa min bolo o ye général d'armée Asimi Goyita ye sɛbɛnw kɛnɛ kan sa jateminɛw kɛlen u ye ɲɛbila sariya sɛbɛn dɔw olu ta min ye jɔyɔrɔ ye k'o di maa dɔw ma ministre ka baarakɛlaw ni baara bolodalenw u y'o kuma fana fɔ fala ye ka kɛ ni ɲɛbila sariya sɛbɛnko hukumu kɔnɔna ye sa ministre Alisoni Sanu ale y'a yira sa ka fɔ ko jamana k'a bɛna minɛn dɔw sa fala ye sugu bulon dɔ k'o dayɛlɛlen don ka kɛ ni minɛnsan ye ka di min ye mairie di district maaw ma a bɛ fɔ masa ko Bɛni ale ni camion ampleur ko olu de bɛna san ka di mairie di district ma n'o ye Bamako mairie di district ye sugu in sigikun ye mun ye sa o ye sa mairie yɛrɛ bɛ se ka yɔrɔ saniya baaraw kɛ cogo min na ani ka se k'a ka baaraw kɛ sugu bulon in fala ye maa min kan ka baara kɛ an ka jamana kɔnɔ ka minɛn ninnu san ka na n'a ye o ye Toguna Motors ye
sefa wari million 508 ba 8 ani 30 o de kan ka don a la sɔngɔ bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan tile 90 bɛ toguna bolo falai minan nu a ka se ka olu di sugubulon in min sigira ka kɛ ni voirie ale ni Bamakɔ mairie ni lakana min kan ka kɛ Bamakɔ kɔnɔ n'o ye saniya ye a kan ka taa kɛ o minɛnw olu de ye Aluseni Sanu ye ɲɛbila sariya wɛrɛ fana fɔ falai o bɛ tali kɛ sugu la sa sugu min kun sigilen don an ka jamana kɔnɔ n'o bɛ yelenkow ko fɔ min ye baara min kun kɛra ka daminɛ ni sanba 2 san na n'o ye novembre kalo tile 21 ye k'u mago bɛ musaka wɛrɛ la ka fara a kan n'o ye avena ye fala ye san 20 tɛmɛnen kɔfɛ baara in kuncɛli waati selen min ye kɛnɛma yelenw ye énergie di Mali ale min kan ka o baara kɛ Bamakɔ kɔnɔna na ni Mali fantan naani fɛ Aluseni Sanu ko sa k'u ka sɛbɛn kɔni ko a ye majɛ dɔw sɔrɔ degun dɔw yera baara la bi f'a ka kurakuraya o la sa a yirala k'a fɔ sa sariyaden min kun b'a ko kɔnɔna na n'o ye siginiden 5nan bɛ yen o b'a yira sa k'a fɔ ko baara in n'o ye kuran dicogo ɲuman ye ko k'a ko jateminɛ koyi novembre kalo tile 21 san 2025 o kun kan ka kɛ ko ninnu bɛɛ lajɛlen bannen ye san 3 falai ko na bɔ a la koyi k'a lajɛ k'a sigi sen kan yaasa baara in bɛ se ka kɛ ka bɛn bɛrɛ la cogo min na sariya ɲɛbila sariya kura sɛbɛn kura in ale bɛ tali kɛ o la min ye sugu fana wɛrɛ ye falai ka tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin jɛkulu ma jɛkulu min bɛ bi n'o bɛna sigi an ka jamana kɔnɔ n'a tun bɛ ka baara yɛrɛ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa n'a bɛ fɔ o ma ko faraciko in ale ye baarakɛyɔrɔ ye baarakɛyɔrɔ min bɛ dugu jukɔrɔ kabaw bɔ k'olu yɛlɛma ko ye fala ye min ye an ka sanu ale bɔli sariya min bɛ yen n'o ye code minier o falenni min kɛra jagoya don sa fo min ye nin sinualakaw ka nin baarakɛ jɛkulu in ye a fana taabolo n'a tabiyaw ka falen ka kɛ ni sariya kura in ye o hukumu kɔnɔna na sa gouvernement kɔni kun ye bɛnkan dɔ signé novembre kalo san 2024 kɔnɔna na a yɛrɛ sa k'a fɔ sa ko o bɛnkan in o bɛna n'a to bi sinuwaw kelen kana kɛ niyɔrɔbatigi ye ko in na koyi min ye sariya kura min bɛ code ko kunna n'o ye code minier ye min ye sanu bɔcogo ɲuman ye an ka jamana kɔnɔ yan ko bɛna Mali kɛ niyɔrɔbatigi ye faraciko kɔnɔ han 51 kɛmɛ sara la o bɛ kɛ Mali ta ye a tɔ sinuwaw ka oxymi ale ni i wasa don o la ka kɛ ni yɛlɛma min donna an ka code minier sariyaw la jɔyɔrɔko ta fan fɛ minisiriso min bɛ mara kama bɔli kunna n'o y'an yɛrɛ terikɛ général de division Abdoulaye Mayiga ye fala ye ale ye jɔyɔrɔ di maa dɔw ma inspecteur général de l'intérieur o ye Aïssa Traoré ye ale ye administrateur civil ye préfet ka maa ye ale ye min ye Sidi Mohamed El Bechir o fana ye administrateur ye préfet ka maa ye ale fana ye Mahamadou Kone ale fana ye administrateur civil ye olu bɛɛ lajɛlen conseil technique ye fala ye préfet fana ka maa ye ale ye directeur de cabinet Nioro gouvernorat kɔnɔna fala ye Mustafa Kante ale fana ye administrateur civil ye préfet ka maa ye ale ye directeur de cabinet min ye Joyila gouvernorat kɔnɔna na Musa Kulubali ale fana ye administrateur civil ye préfet ka maa ye ale fana ye min ye directeur de cabinet Douanza gouvernorat kɔnɔna na Saka Kante ale fana ye administrateur civil ye préfet olu ka maa ye ale fana ye conseil aux affaires administratives juridiques n'o ye musaka ko ani sariya ko sɛbɛnko ni sariya ko ɲɛnabɔli ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kayi gouvernorat la o ye Sunkalo Roland Kamate ale fana ye administrateur civil ye min ye conseil administrateur juridique ye Joyila marabolo kɔnɔna fala ye o ye Jinɛ Musa Jakite ale fana ye administrateur civil ye préfet ka maa ye ale ye conseil aux affaires économiques et financières n'u b'a fɔ ma ko KF Kidali région kɔnɔna Malik Ag Atayer ale ingénieur ye sɛnɛ ale ni siraba dilanw togodaw la o maa ye ale ye maa min bɛ sa n'o o yera o taara ka kɛ Douanza conseil économique et financier ye o ye Mamadou Boyasi ye ale fana ye ingénieur d'agriculture génie rural ye conseil sécurité ani protection civile Minaka gouvernorat kɔnɔna na commandant Brema Kulubali ale taara ka k'o ye conseil sécurité civile min ye san gouvernorat kɔnɔna na o kɛra contrôleur principal de police Bugari Sidibe ye nin ye maaw ye maa minnu ye jɔyɔrɔ sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiriso min bɛ mara kama bɔli ale hukumu kɔnɔna na an ka jamana ni jamana tɛ siranna bɔ minisiriso hukumu kɔnɔna fala ye Mali lasigidenso Tripolikaw fɛ Libi mara la colonel major Mauludu Uldu Mohamed Abdallah ale taara ka k'an ka lasigiden ye min ye Abdoulaye Diop ka minisiriso ale fɛ baara bolodaliw ni baarakɛlaw hukumu kɔnɔna na i b'a dɔn k'a fɔ ko ɲinansan min ye yɛrɛma hɔrɔnya kurakurali ye o san ɲɛnajɛw kɛra tako 4nan in sa ale kɔni kun bilara hukumu min kɔnɔna na
an ka jɛ ka sini Mali k'o jɔli baaraw kɛ ministre ye baara mun k'o la marabolo kɔnɔna na sigidaw kɔnɔna na kalanko ta na sira fɛ drapeau yɛlɛw ni barosigiw bɛɛ lajɛlen janvier kalo tile 18 ko ko bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni kunnafonidi ye min ye premier ministre n'o ye général de division docteur Ablaye Mayiga ye Fala ye ale n'a ka gouvernement maaw kimɛli fɛn fɛn kɛra baara in kɔnɔ a taara o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ kɛnɛ ka ɲi sa faso yɛrɛ ka calatigɛ jɛkulu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen baɲumankɛtɔn ni fasodenw ka tɔnjɛkulu kunnafonidilaw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen Burkina Faso Niger olu fana maaw fana tun bɛ nin ko ninnu kɛnɛ kan ka se ka kɛnɛ k'ale ja ni maa mafalenbaw min ye premier ministre ye sa a kɔni ye bonyamasegin kɛ bɛɛ lajɛlen ye nisɔndiya ale ni fasoden ɲumanya waleya minnu n'olu sera ka kɛ ka tila ka olu bɛɛ lajɛlen fɔ Fala ye premier ministre kabi ko daminɛ don ni o ye janvier kalo tile 14 ye ale yɛrɛ tun bɛ maaw cɛla kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mamadu Konate la wa a kun cɛli fana na min ye conférence de presse ye a y'o fana kɛ CICB ale kɔnɔna na ministre min bɛ kalanko kunna ale conseil des ministres ladɔnniya sa k'a jira sa fɔ ko kalan tɔgɔla don n'o o ye tako seginna ye nin ye ale kan ka kɛ janvier kalo tile 23 min ye tako seginna ye ka kalan don ba la yaasa hakilinaw ni miirina ɲuman bɛ se ka kɛ cogo min na sa ko don in k'a sigikun ye o ye yaasa min ye kalanko bɛ se ka sigi sen kan cogo min na ka maaw k'olu bila bɛn ni kelenya o kalan ɲinini na ka maaw bila sa ka se ka kalan ɲuman sɔrɔ cogo min na waati min b'an ka jamana kɔnɔ bi n'o kɔlɔlɔ t'an tɛ ka se ka o ɲɛfɔ min ye ɲinanta in ye ko a bɛna tali kɛ o la ministre ale y'o fɔ ministre min bɛ kɛnɛya ko kunna an ka jamana kɔnɔ ale conseil des ministres ladɔnniya sa k'a jira k'a fɔ ko bana min b'an fɛ yan Fala ye n'o ye dengue bana ye e ko dɔ farala a kan dɛ nɛnɛ bɛ o dɔ farala a kan ka tɛmɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ta in kan o la sa jamanakuntigi ko k'an ka hakili to an yɛrɛ la an ka tangalaw matarafa bana kunbɛn o ka fisa ni bana furakɛ ye min ye conseil des ministres ye sa ale sɛbɛn fa sirila kununko janvier kalo tile 23 secrétaire général du gouvernement fɛ Birama Kulubali ale ye chevalier de l'ordre national ye sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔn ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la k'a daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye Fala ye an bɛ taa bani mɔnɔnjɛ faaba kɔnɔna na n'o ye Buguni ye lajɛ min bɛ kɛ n'o ye fɛɛrɛ kɛnɛ ye n'an b'a fɔ ma ko festival international du Didadi bawulen danganda la Fala ye baaraw daminɛna dɛ tako 13nan min ye a foire kɛnɛ ye o sigira ka ban feerelikɛlaw bɛɛ lajɛlen nalen don su ani tile denmisɛnw olu bɛ k'u tigɛ k'u jɔ min ye feerelikɛlaw ye olu kɔni nalen n'u ka minɛnw n'u ka karajogow ye Seydou ni ale bɛ festival in sigi san o san Fala ye ɲinan ta a ko k'u bɛ k'o don bɛrɛ la sabula min ye Buguni n'a Lamini n'a Tɛnkutugu n'a Bolomadadugu ye Bamako ni Sikaso bɛɛ lajɛlen wele n'o tako 13nan in kɛnɛ kan ɲɛnajɛ kɔni o ma daminɛ fɔlɔ n'o ye tulo ni fɛnw ye o kan ka daminɛ bi ni Ala sɔnna a ma nka min ye foire ye ale sigira kurunkurusi fana o fana kan ka boloda ni Ala sɔnna a ma min ye nin ko in ye fɛn fɛn mana bɔ a kɔnɔna na an n'a bɛɛ lajɛlen di maaw ma jani ale sanfɛ k'a yira la sa k'a fɔ ko min ye festival in ye ale kɔni bɛ kɛ san o san Bugunikaw fɛ nin y'a tako 13nan ye min ye a ɲɛmaw ye ni dugudenw bɛɛ lajɛlen kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma fɛɛrɛ kɛnɛ in a bɛ se ka sigi hɛrɛ la ka wuli baden na cogo min wa sifinnakaw caman ɲinan k'olu nalen don kɛnɛ kan yaasa ka se ka ɲɛnajɛ in k'a ja kosɛbɛ min ye festival Didadi ye an bɛ foli k'a lamɛnbaaw ye ale ni Bugunikaw bɛɛ lajɛlen k'alisa u ka dɔ fara cɛsiri kan nin bɛ dan sigi an ka bi tilegan in na laseli la laseli min kɛra ma Fala ye Keyita ne yɛrɛ fɛ ni Ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini nɛgɛ kanɲɛ 18 n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ Ala ka o yira anw ni aw bɛɛ lajɛlen na.
an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ. A y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kɛlɛ. N'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔgɔw kan, a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la. Nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75. Ngo 98 17 36 45.